ta ye araba ye bi ye juin kalo tile 17 san 2026 ni bi ye juin kalo tile 17 ye araba o araba kelen o ye silamɛ san tile fɔlɔ ye a bɛ fɔ kalo ma ko muharam tile fɔlɔ ye bi ye silamɛw ka 1er janvier de ye bi ye fala ye san 1448 an bɛ o de kɔnɔna na sisan o kɔrɔ ni ala sɔnna ma nin kalo in tile 10 bi kɔfɛ an kan ka asura kɛ donc an bɛ samɛ foli fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka sankura hɛrɛ d'an ma san in ale bɛ bɛn hijira de ma san 1448 min ye kira ka hijira o tɛmɛnen kɔfɛ bi kɔni an bɛ se ka fɔ fana min ye rasulu ye ale bɔra mɛdinakaw fɛ yen san 622 kɛrɛnkɛrɛnnenya ka sɔrɔ ka silamɛ diinɛ sinsinni baaraw ka taa olu kɛ bɛn kelenya bolodi ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na silamɛya sigikun ye o de ye min ye muharam ye ale bɛ kalo 4 fɛ kalo minnu ka bon kosɛbɛ silamɛ diinɛ maaw bolo wa bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ k'o sigi sen kelen kan min ye silamɛlakaw ye nin kan ka kɛ u taabolo ye ka kɛ ni ɲinansan ye n'o ye sankura daminɛli ye ka dugawu kɛ min ye batokɛlaw ala ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana kolo suma ala ka basigi ni lafiya don minnu ta ye gɛlɛya ala k'a bɛɛ lajɛlen mu ka banabagatɔ ala k'u kɛnɛya fala ye sɔgɔmada in na an bɛ taa kan de gardi kɔnɔna na min ye famukɛ ye ale ye mara min kun kɛra a ma a y'a ta k'a di ɲɛmaw ma min ye dawuda tarawele n'o bɔra ISC force unifiée kunna o nana bila ale nɔ na garde kan kɔnɔna na an na taa yen ka taa yen lajɛ moto a ko kulukorokaw fɛ yen a tɛ ka kɛ basigi kɔnɔna na tajiko gɛlɛya halisa u bɛ yorosokaw fɛ yen min ye kalanden jolenw ye waleɲuman bɛ ka dɔn olu ye nin waati in na manatalikaw fɛ yen kɔkan kibaru bɛ taa n'an ye G7 ka kɛnɛ kan n'o ka kɛ Evian Faranskaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ fala ye aw dara kuma jumɛn 3h o kuma na e tun bɛ ka Mamutu lajɛ fala o ye dusu suma o y'a sɔrɔ anw gɛrɛ jɛngɛnen kun don an t'a dɔn an y'an da fa min yɛrɛ fɛ yɛrɛ i ka pɛtipɛtinin ninnu jaw bɛɛ bɛ Faransi de supporter ne tun t'o kalama fo sɔrɔ binabilen supporter b'a ka ca Mali la dɛ nka tiɲɛ na fala ye Bape kɛra sugu ye a bɛ se balontan na nka kunu Senegalikaw olu ye u yɛrɛ de mago sako ye nka nin fana ka ɲi ni nin kɛra u bɛ jigin duguma u bɛ bɔlɔ ɲuman tan don nataw la u bɛ se ka qualifier fana sabula gosili dɔw bɛ yen a bɛ kɛ maa ma leçon ye n'o tɛ Katarikaw fɛ yen hakili la ka fɔ ko Mamutu ninnu y'a daminɛ ni cili yɛrɛ 1 ni fu nka u taara kubu ta donc a tɛ foyi tiɲɛ Senegalikaw k'u cɛ siri halisa u kɔni tun bɛ se ka gagner kunu u tun bɛ se ka ko in bɛɛ ban kabini premier mi-temps na nka tubabu bɔlɔn min filɛ u senkɔrɔ nin ye n'u ni Faransi ninnu bɛ jouer u kana nin kɛ dɛ u k'a kɛ Cameroun bɔlɔn ye wala ni Faransi ninnu bɛ jouer i bɛ Cameroun bɔlɔn de ta o de la i bɛ se ka gagner n'o tɛ n'i ye tubabu bɔlɔn ta u nɔfɛ u tɛ foyi f'i ɲɛna o hali premier mi-temps in na fala u tun bɛ k'a lajɛ k'u bɛ taa kɔtɔrɔmabɔ kɛ u la o a ma ɲɛ de sɔrɔ nka tiɲɛ na Kalilu sɛgɛnna a sɛgɛnna yɛrɛ de a ye dɔ kɛ ten u ka maa ɲini maa min bɛ se ka bila ale nɔ na nin y'an don k'a ye sɔgɔma in na an k'an dabɔ wali bɔlɔn na anw ta ye à côté ye don o don anw ye à côté de don o don fala ye bamananw ko maa ye ni maa dɔn tɛ kelen ye wa kuma fɔcogo ɲuman o t'a kɔrɔ dɔn ni sa fiyewu waati dɔ kuma sera fala ye an yɛrɛ tɛ livre sɛbɛnna ye sa an tɛ tarikutigi ye nka waleyanin dɔw kɛra an fana ɲɛna nin waati laban ninnu na a ka kan an bɛ to ka sɛbɛnni minnu kɛ n'an taara jamana fanw na fala ye an k'u dayɛlɛ ka se ka maaw hakili la jigi sabula nin waati in na
an bɛ min fɔ an ka jamana marabaaw ye Fala ye, maa minnu bɛ ka na ko audience, minnu bɛ ka na ko n'an bɛ fɛ ka sigi ka kuma, minnu nana ko bɛn ni kelenya sinsinni ni balimaya ni sinjiya sinsinni, u k'u hakili to o la, sabula o bɛ maa hakili de suɲɛ. Ni diɲɛ maa bɛ k'i ko labɛn i kama, a bɛ nin ko ninnu de don i senkɔrɔ k'i hakili suɲɛ, i ɲinɛngolobaatɔ ka kojugu dɔ ta ka ɲɛsin i ma. An y'a misali caman de ye. Waati o waati i ye maaw sencayalen anw fɛ yan, an nana bɔ aw ye, an bɛɛ ye kelen ye, an ye nin ye, an ka hakili to an yɛrɛ la. N y'o de f'i ɲɛna. Anw ka defoba ye mun ye, degunba ye min ye anw ka ko la, anw bɛ ɲinɛ. Hali kunun ko anw ka misilamaw Fala u si ma taa ni carte d'identité y'u bolo, o dun ni polisiw bɛnna. K'a sɔrɔ don in ko in daminɛ waati maa si tun tɛ ɲininka sɛbɛn kɔ. Yɔrɔ hakili an hakili bɔ ka di dɛ. Tile fila lafiya in kana to sogo si la an k'an sen na an bolo kan k'a fɔ ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na ko nin y'a ko bannen ye pewu. Fala ye sɔgɔma in na n yɛrɛ ye gafenin dɔw ni sɛbɛnnin dɔw kɛ. N fana bɛna maaw hakili la jugu la hali ni n tɛ livre sɛbɛnna ye. Ko dɔw kɛra an yɛrɛ ɲɛna Fala ye. San 2012 san an kun bɛ munumunu Salo la Menaka, Kidal, ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ Fala ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw bɔra Kidal, an donna Kidal janvier kalo tile 10, an ye tile 11 kɛ ka tile 12 kɛ, san 2012 an ye waa wɛrɛ ka segin ka na Gawokaw fɛ yen. Waati min na anw bɛ se Moti Fala ye, sabula a waati y'a sɔrɔ avion ko tile tɛ yen. An y'a mɛn ko bin kɛra min ye Menaka kan janvier kalo tile 17 san 2012 san, Lieutenant Sajo Kamara ale n'a ka cɛdenw tun bɛ yen. A waati Bamanci jɛkulu minnu bɔra Libikaw fɛ yen, olu de nana firi u kan k'an ka drapeau jigin. Sajo kuma bɛ fɛrɛ a fɛ nin don in, a n'a furumuso k'u ka dugu bila pewu. Min ye lieutenant ye a ma sɔn dɛ Fala ye. A ko n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o ye. Renfort taar'u sɔrɔ ye, u ye drapeau yɛlɛ. Nka olu kun t'a dɔn ko min don. Janfan bɔyɔrɔ ka jan kosɛbɛ, k'a sabuya kɛ an ni sɔrɔdasi minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a waati, olu caman yɛrɛ bɛ kɛlɛdaga ɲɛmaayaw la bi. I n'a fɔ Mamadu Masawule Samake, i n'a fɔ Capitaine Karimu, ka taa se Madu Sulemani Kone ninnu ma, min ye Yansari ninnu ye Fala ye. Baron olu tun bɛ Bamakɔ yan, ka taa fara Sulemani Danbele kan, olu tun ye kibaruyadilaw ye, Modibo Nama Tarawele, ninnu bɛɛ lajɛlen Fala ye. U tun b'anw cɛ k'an kɛ alamɔrɔko kɔnɔ ka taa n'an ye. N'i bɛ taa i bɛ taa, n'i bɛ to yan i bɛ to yan. Kunnafoni di tɛ taa o kɔ fiyewu. Jijɛ Dako an b'a fo Fala ye. Don caman tɛmɛna yanni bi ka se. O de kɔfɛ Fala ye, an y'a ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na, maa caman bɛ yen u bɛ wuli ko an ka bɛn ɲini, an ka kelenya ɲini, an ka sigi an ka kuma, an ka sɔn min ye maa minnu filɛ n'u ye marifa ta, an n'u ka kuma. N y'a f'i ɲɛna cogo min janvier kalo san 2012 san, a daminɛ kɛra kataba 4 ye kɔrɔn fɛ cogo min, Bamakɔ ni Kati fana ko lomolamalenw de ten. Nka Bamakɔ wulikajɔ kɛbaa dɔw Fala ye, min ye Moritani ni Alizeri kun donnen don k'olu senkɔrɔma don k'u dɛmɛ u ka wulikajɔw la, a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u bolo cogo min. Amadu Tumani Ture ale bɛ fɛɛrɛ ɲini na waati min ye CEDEAO maaw ye, olu tun bɛ na anw fɛ yan, UEMOA maaw, Blaise n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ATT k'u ma ko nin tɛ maa kelen kɛlɛ ye, k'u k'a lajɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɔgɔn faamu. Fala ye président ma lamɛn koyi. Nka bi Bamanci jɛkulu ni jugawale kɛbaa minnu nana anw ka jamana kɔnɔ Fala ye, u bɔra yɔrɔ kelen pe. An ye min faamu a waati fo kana se bi ma, Mali tile kelen ma ban bɛn ma. Bɛn ni kelenya sɛbɛn Mali y'a min bila, a ka ca ni banna si ye, nka a ma se ka foyi ɲɛnabɔ an ka kɛlɛ ninnu na, k'a sabuya kɛ a lawaleyabaw olu kun tɛ fɛ a ka sinsin. O de la k'an to Menaka sigi la, maa min bɛ yen bi ni ale kɛlen don Kita gouverneur ye Dawuda Mayiga, ale tun bɛ baɲumankɛ tɔnw kunna. Fala ye a ye sɛbɛn bɔ k'a jira an ka ɲɛmaaw la, n'a b'a fɛ kɛlɛ ka ban, maa minnu bɛ yen n'o ye dugudenw ye, maa minnu bɛ yen n'olu cɛsirilen don, a bɛ ka taa musaka min di kabilatigiw ma, a bɛ ka taa musaka min di ɲɛmaaw ma, a y'a di olu ma k'olu ka sigidaw yiriwa, ka jitɔyɔrɔ dilan olu ye,
olu ka baara kɛ o b'a kɛ o caman b'i sen bɔ Bamaɲɔgɔn ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw la fala ye Dawuda o y'a sɔrɔ ONG tigi don ale ma lamɛn koyi min ye ko gɛlɛman nana kɛ mun ye maaw bɔra Libi fala ye ka na an kunfa yan tewu u nalen min ye maa min yɛrɛ tun b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma fala ye o nacogo filɛ nin ye min ye Mohamed Nazim ye Mohamed Nazim tɛ maa wɛrɛ ye fala ye Libi tuma min na Kadafi b'a 12 fili la o ka force spéciale ka ɲɛmaa tun don min ye kitabu ni batakiw ni sɛbɛnw ye min yira o ye k'a fɔ Mohamed Nazim n'a ka jɛkulu maaw olu de kɔni ye Kadafi janfa a bɔlen Libi k'i kunna Sirti kan u ni OTAN maaw jɛra o jɛre senfɛ sa min ye Mohamed Nazim ye ale kɔni ye Kadafi a n'a ka maaw u tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɔ yaasa ka se ka kɔma segin k'a ye k'a dɛmɛ OTAN maaw k'a ma k'a ka segin ka na faso la koyi k'a faso de ye Mali ye n'a nana ye u na fɛɛrɛ sigi sen kan yɛlɛma hɔrɔnya ko kuma o ka sigi sen kan fala o y'a sɔrɔ MNA de b'an fɛ yan MNA Mali yɛrɛ de y'o récépissé di MNLA kun tɛ dɛ MNA de kun don Mouvement National de l'Azawad u ye hali u taara ninnu maa ninnu nɔfɛ minnu nana ka bɔ Libi u n'u masalala u ma kuma bila da girindala ko ye fala ye u ko olu ka drapeau filɛ u ka hymne national filɛ u ka musaka bɔw filɛ u ka sɔrɔdaso ka minɛnw filɛ nin ye u ka maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen n'o ye jamana maɲɔgɔnlɔn ye o filɛ nin ye ni Kidali maa min bɛ far'u kan u ka far'u kan ni min tɛ far'u kan u k'a to yen kibaruya nana fɔ ATT ye fala ye ale fana ye kafuguna wuli ka ministre dɔw da u kan n'o ye kunnafoni di ministre Sidiki Nfa ninnu k'olu bila ka taa ani députéw k'u ka taa maa ninnu kumaɲɔgɔnya jɛkulu 4 kun don fala ye 3 y'i ca y'i jɔ ko olu bɛ fara Mali kan 1 ko petu ko n'an bɛ min kɛ an k'o kɛ k'olu tɛ fara Mali kan dɛ olu nana fɔra olu ye sigiyɔrɔ bɛ d'u ma Bilal ak Sherif ni Nazim olu tun b'o kunna o y'a sɔrɔ burudamɛ denmisɛn fɛn fɛn bɛ diɲɛ fɛ fala ye n'o y'a la maa kalannenw ye olu ye bolofaraw sigi Faransi tɛ Faransi ye Belgique tɛ Belgique ye Maliens ni ja cɛjugu cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de la sa MNLA nana sigi MNLA kɔfɛ sa min ye maire kɔrɔ ye n'ale ale ka kalifa minɛ a la Brahim Ould Sidati n'ale yɛrɛ fatura Bamakɔ kɔnɔna na u ye mugu ci a la a su taara don Ber ale fana ye MAA sigi fala ye MAA tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen n'olu ye arabu ye n'olu fana ko k'u tulo tanna ye Maliko kuma ye ale fana olu fara ɲɔgɔn kan MTA u y'o fana sigi nin bɛɛ lajɛlen sigira janvier kalo tile 17 ka kɛ ni bengali ye bengali min taara ka ɲɛsin mɛna ka dugu ma fala ye Ould Sidati ale tun ye maa ye maa min kun ka ko ka nɔgɔ nka Ould Sidati kɔfɛ n'ale tun ye Ber maire ye ale kɔfɛ san 2013 Algabas Ag Intala ale bɛna Miya sigi Miya in silamɛya kasa b'o fɛ maa minnu y'a bila baara la ko nin ma ɲi dɛ a y'a yɛlɛma Suko ni dugujɛjɛ k'a kɛ Asiya ye Cɛrɛ Buranga ka dugutaa kɔfɛ olu de ni Mauritanie président sigira ka kuma ka bolonɔbila kɛ Kidali dugu kɔnɔna na Mali ɲɛmaa kelen tɛ yen ka bɛnkan sɔrɔ k'a fɔ ko yaasa an ka se ka taa accord waga o ko hukumu kɔnɔna na bɛnkan ka se ka sɔrɔ fala ni jɛkulu fɛn fɛn filɛ nin ye i kɛra Ansar Dine o i kɛra MNLA ye o i kɛra Asiya o u bɛɛ lajɛlen tilala ka na fara ɲɔgɔn kan ka sɛma sigi sabula maa minnu b'u kɔkɔrɔ olu ko yaasa bɛn sɛbɛn ka sɔrɔ u ka kɛ jɛkulu kelen ye Algérie sigi kɛra kalo 8 o kɔfɛ bɛnkan nana sigi sen kan bɛnkan in nana kɛ min kɛ IAD ale fana ye sini min kɛra fala ye ko ale ɲɛmɛ ko in na cogo min ninnu bɛ ka taa sira min fɛ o t'ale fɛla ye ten kosɛbɛ ale ni Algérie ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ min ye jɛkulu marafatigiw ninnu ye u nana ka fɔ ko sɛma ko in fana tɛ ka sen sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn bɛ maa minnu b'a jɛkulu lawaleyali hukumu kɔnɔ olu kɔni bɛ ka musaka minɛ k'a dun olu fana taara Italiyɛnw fɛ yen Itali fana ye musaka dɔ d'olu ma u nana ka na CSP sigi CSP sigilen a yirala k'a fɔ ko o ɲɛmaaya n'o baaraw kɛcogo o fana ma diya an ka jamana ɲɛmaaw ye o de la sa san 2023 Mali ye wuli ka jɔ kɛ ka Kidali yɛrɛ minɛ Kidali minɛlenw la sa u taara fara ɲɔgɔn kan tuguni Mauritanienkaw fɛ yen min ye FLA ye k'o sigi sen kan o FLA in tɛ dɔwɛrɛ ye i ye JNIM ye o i y'a kirikara fɛn fɛn ye o u bɛɛ lajɛlen bɛ o de kɔnɔna na wa o jabalaba o de ye Mauritanie ye bi k'a yira maaw la fala ye min ye Bamaɲɔgɔn ni Jugawale kɛbaaw ye AMO sɛbɛn de b'u bolo Mauritanie AMO a fɛn fɛn mana bana a fɛn fɛn mana jogi u bɛ taa Mauritanienkaw de fɛ yen wa min ye jamana 3
o de bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don k'a senkɔrɔma don n'o ye Algérie ye n'o ye France ye n'o ye Mauritanie yɛrɛ ye nin waati in na kabini Mali ye wulikajɔ bonya kosɛbɛ Mauritanie ale bɛ ka don sigiɲɔgɔnw bɛɛ kan taa kɛra Dakarikaw nɔfɛ Nizɛrikaw nɔfɛ ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye olu ka ko taabolo ye u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ minnu fɔ u y'olu fɔ nka Mali ɲɛmaaw k'u ma olu ka armée kɔni ma dɔwɛrɛ kɔni fɔ maa o maa e de kɔni ye kojugu kɛ ka bɔ ye fan o fan fɛ ka don olu ye min f'u ka wolomasiri tabaw ye i ye civil ye wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen ni Mauritanie b'o dɔn kɔrɔlen n'a b'a ta o dabada ma a k'a da o dabada ma bi bi in na nin ko ninnu de bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ fala ye taa ni ka segin min bɛ sen na wulikajɔ min bɛ sen na ani anw yɛrɛ min na kɔlɔsi kabini ko in daminɛ fo ka na se bi ma n'o ye saloli ye o ye nin ye kuma kelen bɛ kuma na fala ye an bɛ segin a kan tuguni waati min na maaw ka sennata ka ca an fɛ yan waati min na maaw ka wulikajɔ ka ca an fɛ yan ko médiation audience visite présidentielle an ka hakili to an yɛrɛ la dɛ o de ye mɔna dontɔ waati ye an na fana. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o o ye Jean-Élisée Daw ye ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée ka wulikajɔ min bɛ sen na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ pankuru ale ni cɛw dugu ma k'u ye baara kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen gosili damadɔw ye u y'o kɛ Mali sigida dɔw la gosili fɔlɔ ni pankuru ye o bɛnna Bamajɔle ni ɲɔgɔn kɛbaw dugukɔrɔ dɔ ma kilomɛtiri 4 min ye dugu min bɛ Motikaw fɛ n'u b'a fɔ ko Kiriɲakaw fɛ olu ka dugu a kɔrɔnfɛya fan fɛ Moti marabolo la katakatanin dɔ falen tewu min ye taji la a n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen u bɔra Kiriɲɛ dugunin na ka taa don tu dɔ kɔnɔna na tu min n'o kun dogolen don kosɛbɛ a yira sa k'a fɔ ko danɲariɲaw ɲininen kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛ yen n'u taara ni taji ye yen katakatanin a dɔnna k'a fɔ sa ko a taara taji de kɔni di Bamajɔle Jugawale kabaw ma armée fɛɛrɛw tigɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni pankuru ye ka yen yɔrɔ in kɔni bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o da kolonci kilomɛtiri 6 mètre 6 ɲango Kiriɲɛ dugu fana kɛrɛfɛla la halisa min ye Bamajɔle Jugawale kabaw ka dugu wɛrɛ fana tun bɛ pick-up dɔ tun b'o kɔrɔla la bugutufa dɔ dugumana na armée ye yen fana gosi k'o filenkolonci wulikajɔ filanan sa o kɛra yɔrɔ min na o ye Bamajɔle Jugawale kabaw dugu wɛrɛ ye armée ye yen fana ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti mara ale kɔnɔna na nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa wolomasiri tabaw ka dagatigi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa tan ɲɔgɔnna Bamajɔle kɛbaw la u n'u bolominɛw kɔni bɛɛ lajɛlen halakira gosili sabanan o taara kɛ yɔrɔ min na o ye Sewarekaw fɛ yen kilomɛtiri 32 ka taa Seware ale kɔrɔnfɛya fan fɛ min ye armée ye ale ye gosili yɔrɔ kɛ yen yɔrɔ 4 min ye faraŋaɲanga jɛkulu Bamajɔle kɛbaw bolo u y'a bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na sɔgɔmada kelen ni pankuru ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛcogo ɲuman na sa Jean-Élisée Daw ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u kɔni bɛ wulikajɔ la Bamajɔle Jugawale kɛbaw mana don wo kɔnɔ u na taa u nɔfɛ yaasa dugudenw ka lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ to wolomasiri tabaw ka gun kelen kɔnɔna na fala ye an bɛ taa Ndomikɔrɔbugu Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan garde kan ale ɲɛmaa falen kɛra n'o ye chef d'état-major ye Famuke Kamara n'o ye général de brigade ye ale ka baaraw banna pewu général de brigade Dawuda Tarawele minɛnw taara ka di ale ma kunungo
o kɛra kɛnɛ ye sa kɛnɛ min n'o ɲɛmaya tun bɛ Wolomasiri Tabaw ka dagatigi bolo n'o ye Jean Élisée Daw ye. Kɛnɛ in kan ye sa waleɲumandɔnw kɛra kimɛli baaraw kɛra. Amadu Lasana Konare ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ min ye nin baara in hukumu kɔnɔna na an ka jɛ k'ale filɛ ani k'a lamɛn. Nin ye Général de Brigade Famouge Kamara ye. Ale de tun ye Mali gardiw ka ɲɛmaaba kabi san 2023. San saba ni kalo saba cɛsiri kɔfɛ bi tarata juin kalo tile 16 a ka o jɔyɔrɔ latɛmɛntɔ de filɛ Général de Brigade Dawuda Tarawele mɔ. Yani Famouge Kamara ka gardi ɲɛmaaya latɛmɛ ɲɛma kura mɔ kuma dira a mɔ. A kumana cɛsiri ni wulikajɔba minnu kɛra a ka waati kɔnɔ ani ka foli ni waleɲumandɔn kɛ a ka cɛdenw ani a ka ɲɛmaw bɛɛ lajɛrɛlen ma danaya dali la a kan nin waati ja in kɔnɔ. O kɔfɛ kalifa latɛmɛna gardi ɲɛma Général Dawuda Tarawele mɔ. O baara kalifa dile a mɔ Mali finitigi ɲɛmaayaso fɛ a y'a ka nisɔndiya jira ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana finitigila ka ɲɛmaw ma ni ka finitigi bɛɛ lajɛrɛlen ka dɛmɛ ɲini baara in sabatili la. Nin kalifa latɛmɛli sabatira kɛlɛdaga ɲɛmaaba Général de Division Élisée Jean Daw fɛ. A ka fɔ la ko nin kɛnɛ in kɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Ni cérémonie ye fɛn ye k'a jira k'a fɔ ko a sigira officiellement ɲɛmɔgɔw fɛ ani drapeau dira ma. Ani ka yamaruya d'a ma k'a fɔ a bɛ se k'a ka baara kɛ ani ci minnu fɔra a ye daminɛ na ani minnu bɛna fɔ a ye a bɛɛ kun ye fɛn kelen de ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na o la an b'an seko bɛɛ kɛ pour que a ka se ka o kɛ ani ka dafa ani jamanaden bɛɛ ka wasa sɔrɔ. Jamana cɔ a la a ye foli ni waleɲumandɔ kɛ ka ɲɛsin Général de Brigade Famouge Kamara ma a ye cɛsiri mun kɛ a ka wagati kɔnɔ ni ka tila ka gardiw ka CM kura wele jija cɛsiri ani wulikajɔba la. Ko finitigi ɲɛmaw ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ a ye habada. Chef d'état-major kɔrɔ fo a ye baara minnu kɛ olu kama aw yɛrɛ y'a mɛn olu ɲɛfɔra aw ye ani k'a fɔ a ye ko baara minnu bɛ k'a kɔnɔ ala k'a dɛmɛ ka se ka olu fana kɛ ka ɲɛ ani min ye chef d'état-major kura fana ye mɔgɔ min don fana a tɛmɛna sira caman fɛ yani a ka se yan donc ka kɛɲɛ ni o bɛɛ ye an bɛna min fɔ a ye ka fara min fɔra ye ka tɛmɛ o ye nin k'a ka jija min ye bɛn ye sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ gardiw ni ɲɔgɔn cɛ a ka baara kɛ o kan. Min bilala a ɲɛ a nana min kɔ o ye baara min kɛ a ko ka baara ta a ka dɔ fara o kan walasa laɲini ye min ye min b'a to sɔrɔsiw bɛ kuma ni kan kelen ye walasa u ka se ka jɛ ka jugu kɛlɛ walasa o baara ka se ka dafa ani a fɔra ye ka jɛya ka ban k'a fɔ ko baara min b'a ɲɛ tiɲɛ don ko baara nɔgɔman tɛ a fana b'o kalama nka n'a jijara a la ci min fɔra n'a ye olu dafa siga t'a la a bɛna se sɔrɔ jugu kan an b'a fɔ chef d'état-major kura ye k'a fɔ ko an ka dɛmɛ n'ala sɔnna a b'a sɔrɔ cogo bɛɛ walasa min fɔra a ye n'o ye ka lakana labalo min ka garde bila opération na a cogo la an ka dɛmɛ b'a ye o sira fɛ. Nin gardi ɲɛmaaya kalifa dili kɛnɛ kun cɛra ni finitigilakaw ka laada taama ani jɛ ka dumuni ye tominɛn kelen na o min ye bɛɛ ni kelenya tamafiɛnba ye an ka jamana kɔnɔ. Hakilina jiginna Général de Brigade Dawuda Tarawele bɛna kɛ Mali gardiw ka CM 19 ye. N'an bɔra Tomukɔrɔbugu an bɛ taa Gawokaw fɛ yen Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa dɔ n'o ye gendarme kɔnɔna na ye o ye wala sɛbɛ ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye lieutenant colonel Tanas Ag Ahmed ale kɔni ye gendarmerie Wolomasiri Tabaw ɲɛmaa ye maa min don a tun bɛ Wolomasiri Tabaw ka gun kɔnɔna na nka a yera k'a fɔ juin kalo tile 12 Gawo kɔnɔna na a kɔni tununa kibaruya ma dɔn kibaruya jɔnjɔnw y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni taara fara Bamanjɔlen walekɛbaw olu kan bibi na olu minnu bɛ wulikajɔ la an ka jamana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ min ye maa kofɔlen ye a kun ye Kidali préfet kɛ ka tɛmɛ lieutenant colonel Ag Ahmed a kun bɛ jɛkulu la jɛkulu min na sa ni Sigana nana ye ka yira a ka baara la kalo tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa Sigana nana ye u y'a yira sa k'a fɔ sa ko a kana wele jaabilen kɔfɛ sa ɲɛmaaw kɔni ye a bɔ a jɔyɔrɔ la Kidali
k'a bila ka na Gao o kɔnɔna na groupement kɔnɔna na n'o ye gendarmerie groupement ye a nalen yen sa jɔyɔrɔ d'a ma foyi ma bila a ka bolo kan a tora lakɔlɔsili bolo o kɔnɔna na sa fo waati min na a nana duuru don fiɲɛ na armée cɛdenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko jɔyɔrɔ tun t'a bolo tuguni sabula sigana minnu kɛra a la ani sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra a la gendarmerie yɛrɛ kɔnɔna na o tun t'u yamaruya ka jɔyɔrɔ foyi di kamalen ale ma tuguni n'an bɔra yen Fala ye an bɛ taa Bamakɔ an bɛna Bamakɔ kɔnɔna na taji ko wulikajɔ kɛlen don sa nin waati na DGCC maaw fɛ maa minnu kɛlen don ka taji kɛ n tɛ san sɔngɔ fara a kan olu ka station kɔni o datuguli baaraw daminɛna kuru ni kunna sini ko min ye DGCC ye yɔrɔ yɔrɔ fɔr'u ye ni sigana yirala o la o yɔrɔ la ka fɔ k'olu bɛ ka taji feere sɔngɔ fɔlen sanfɛ u bɛ ka wulikajɔ kɛ k'olu yɔrɔw datugu kununko ta kɔni kɛra sa maa minnu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka bidɔn yɛrɛ de ta koyi u tɛ taji feere maa ma u b'a kɛ bidɔn kɔnɔ ka n tɛ san sɔngɔ k'o fara a kan DGCC ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u wulila ka taa o yɔrɔ de la kunu ka taa nin station in fana masina in fana datugu k'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ senna maa minnu bɛ yen ni kibaruyaw b'u bolo k'u bɛ se k'a da DGCC ale tulo kan hukumu kelen kɔnɔna na an bɛ taa Kayikaw fɛ Kayi DGCC olu kɔni ye balo caman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ye farini ye u ka chambre de commerce ɲɛmaw olu tun y'a yira sa k'a fɔ ko boulangerie tigiw y'a yira k'u bɛ baara jɔ pewu sabula ko farini mugu o tun tɛ Kayi kɔnɔna na armée ale fana filɛ nin sa k'i kɔngɔn fa min ye farini na sa k'i kunda Kayi kan minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen dɛndɛnna an ka wolomasiri tabaw fɛ fo ka taa se Kayi dugu kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko tɔni tan ɲɔgɔnna kɔni farini mugu la o sera ka don Kayi kɔnɔna na bi ala ni ɲɛmaaw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔnɔna kibaruyaw olu daminɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Farafinna denmisɛnninw tɔgɔla don o tun ye kununko ye juin kalo tile 16 ka kɛ ni waleya cɛjugu min kɛra denmisɛnninw na Soweto-kaw fɛ Afrique du Sud yaasa ka se ka don in jansan sa barosigiw ni ɲɛfɔliw kɛra Komadi ni ale sigikun ye denmisɛnninw ka hakɛw dafali ye olu ye u ka fɛɛrɛ 134 min sigi denmisɛnninw tɔgɔla ni jɛnsɛrɛgɛ naani kɛlen don k'o kɔkɔrɔma don u ni UNICEF ye o kɛ barosigi ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye degun minnu b'a la majɛ minnu bɛ a la min ye nunkone ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko wale in kɔni bɛ tali kɛ fɛn caman na denmisɛnninw tɔpɔtɔli u ka hakɛw dafali kalanko ani u bɛ se ka kisi bana juguw ma cogo min na wa kɛlɛkɛdaw fana na u kana se ka taa u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na kuma ninnu ye tali kɛ o la Motikaw fɛ yen ale hukumu kelen in fana kɔnɔna na ani Bayaŋara barosigi ninnu kɛra a yira sa k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila n'u b'u bangebaaw nɔfɛ degun minnu bɛ ta ka se olu ma ani minnu fana bɛ yen n'olu bɛ boli ka kɛlɛdagaw bila ka du bila pewu gɛlɛya n'a sababuya la olu bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min waleya in ye tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na ani sifinw tɔgɔla ko o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na minisiri min bɛ yan sa n'o bɛ muso du ni denmisɛnw kunna olu kɔni taara yiri feere da Bamakɔ ka barosigi kɛ ɲɔgɔnlɔn fana yaasa denmisɛnw ka hakɛ bɛ se ka dɔn cogo min na maaw fɛ Yorosokaw fɛ yen tajiko gɛlɛya ko a bɛ ka gɛlɛya ye ka taa fɛ hali bi na min ye Yoroso kɔni kɔnɔna na taji taara a yɛrɛ sɔrɔ 800 na ni ye waati tɛmɛnen na sa gasoil kɔni kun ye 200 ani dɔrɔmɛ 20 ye nka u y'a ye k'a fɔ ko nin waati laban in na sa u taara yɛrɛ sɔrɔ sa 300 ale ni dɔrɔmɛ 20 na min ye Yorosokaw ye ko nin tɛ se ka sa cogoya si la a tɛ ka sɔrɔ wa min ye dugudenw ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ ka ɲini o tɛ k'o sɔrɔ samiya dun dontɔ don olu mago bɛ taji la u y'a yira sa k'a fɔ k'u na wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ka kafotigiw n'u ka dugutigiw ma fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ nin taji feerela ninnu ka dɔ bɔ sɔngɔ la cogo min na baaraw bɛ se ka kɛ samiya daminɛ in na o y'u ka laɲini ye sange sule k'o di maaw ma o fana kɛra Yoroso ni Kuri o fɛɛrɛ sigira sen kan sa ni ala sɔnna a ma
a bɛna na to sen na sabula a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 30 in ko in kan ka daminɛ ale ni ka min ye yoroso fan bɛɛ lajɛlen ka taa sosofagalan k'olu fiyɛ fan bɛɛ lajɛlen na o baaraw fana kan ka kɛ waleya min na to sen na sa sabula a kɛkun ye min ye yorosokaw u bɛ se ka kisi bana jugu tɔɔrɔ ma cogo min na préfet ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan ka taa fara dugu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kan a yira sa k'a fɔ ko yorosokaw fɛ yen kɔni a fala ye ko sange sulen bɛ d'u ma ko nka ko maa min bɛ si a kɔrɔ ko man ca dɛ k'u b'a fɔ k'a b'u ninakili degun k'olu bɛ kɛnɛmana de fɛ a yirinu fɛ sa n'a ma ɲɛ ko aw baliku bɛ da kɛnɛ ma a y'a aw denw kɔni to sange sulen ale kɔnɔna na maa ba 300 ani 50 ɲɔgɔn ko o de kɔni bɛ bi na an ka togodaw la olu kan ka sange sulen sɔrɔ ni waleya ninnu olu senfɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔladon bɛ n'o ye jolidi don ye Gawokaw olu y'o temɛ denmisɛnnin minnu bɛ sa n'olu ye baɲumankɛw ye olu farala ɲɔgɔn kan dɔgɔkun tɛmɛnen Gawokaw fɛ yen ka jolidi baara sigi sen kan waleya in sa u y'a yira sa k'a bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔladon n'o ye juin kalo tile 14 ye ka joli di fufalaki yaasa don dɔ la ni yɛrɛ mago sera ma i bɛ se ka dɛmɛ cogo min na hakilina in kɔni taara Gawokaw fɛ wa san o san min ye denmisɛnw ye u bɛ nin baara in kɛ Gawokaw fɛ yen ka se ka se fo a dan na Direkaw fɛ yen bozow olu tɔgɔla fɛrɛ kɛnɛ n'o ye festival o kun sigira sen kan a fɔ masa ko yajiwara min ye dire ale sɔmɔnɔdenw ye u y'o sigi tako 7 ye nin ye baaraw kɔni daminɛna kari tɛmɛnen u ka kimi bɛ n'o ye mɛnɛkura ye dangandala fala ye ko jɛgɛ sugu bɛ bɔlen don ye pati sagana di la ye kilo 1 dɔrɔmɛ 20 an kan ka taa han fala ye u de la ka jɛgɛ dɔ di ATT dire ye a ka bon ni kɔmuso ye kilo 50 ani kɔ de kun don ka girin dɛ ni ko b'a cogo la dire yi hali malo daga di dire ni Mali dugu bɛɛ ye fala ye nka ko de tiɲɛna denmisɛnninw k'u ye hakililajigi fana kɛ degun minnu bɛ u kan an'u ka sigiraw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o fɔ seko ni dɔnko kɛnɛ in kɔni bɛna kɛ bozo denmisɛnninw bolo ani dire denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bolo sa sababu ɲuman ye yaasa u bɛ se cogo min na k'u nisɔndiya kuma tɛ kalanbila waati selen don maaba minnu nana kɛnɛ kan fana olu fana y'a yira sa ko nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnna in a ka sinsin denmisɛnninlakaw bolo a b'a to min ye bɛn ni kelenya o bɛ sinsin dugu kɔnɔna na cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ bɛn kosɛbɛ min ye danganda ye k'o taali na diya kosɛbɛ ni jɛgɛ bɛ kuma bɛ an bɛ taa dɛ on s'en va appeler on va venir manantalikaw fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ manantali yɛrɛ kɔnɔna na Bafula bɛ marabolo la fala ye n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye kalan hukumu kɔnɔna na bonyamasegin kɛra olu ye nin kalo in tile 14 min ye ekɔliden ɲɛnɛmaw ye 18 u y'olu ta ka jɔnjɔn d'olu ma koyi musolakaw olu ye 6 yala kamalenninw n'o ye kamalen tɛmisɛnninw ye olu ye 10 ye a la bɛɛ lajɛlen ye saki sɔrɔ kalandamina ɲɛnɛmaw minnu bɛ n'olu ye ɲɔgɔndan kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ n'u ka jaabiw ɲɛna fala u y'olu tɛgɛ fa tewu ko denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu nana ten dɔ dir'u ma ko nka k'u jɔ fana ka moyen sɔrɔ san wɛrɛ dɛ e ɲɛ bɛ dɔ tɛgɛ falen na saki ni minɛnw ni papiyew ni fɛnw na a ka kalanda sɛbɛn bɛ dira ma k'a sɔrɔ kalan ma ta fɔlɔ a n'a dusu don i yɛrɛ fana kɔnɔ felu ani semafu manantalikaw fɛ yen olu de ye nin ko in sigi sen kan yaasa ka se ka denmisɛnninw olu dɛmɛ cogo min na Kulukorokaw fɛ yen moto ka taa plaki ta k'a ko bɛ ka kɛ sumaya kɔnɔna na fala ye n'o y'a sɔrɔ jama bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Kulukorokaw fɛ nin waati in na kunun ko maa 27 dɔrɔn de kun jatera kɛnɛ kan ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Kulukorokaw ko degun ye 2 ye fala ye yɔrɔ la sɔrɔli o bɛ a la nka tiɲɛ yɛrɛ la sɛgɛn bɛ yen ko musakako gɛlɛya bɛ yen dɛ ko n'o tɛ a ka d'u ye nka bi in na yanni kalo 6 ka dafa u ko k'u na se ka wuli ka jɔ kɛ n'o tɛ ko Kulukoro kɔni kɔnɔna na bi jamaba tɛ yen nka maaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko Kulukoro kɔnɔna fana na tuguni u ka ɲɛfɔli kɛ hali bi sabula a bɛ se ka kɛ fana kibaruyaw bɛ di Kulukoro arajo minnu na baara bɛ kɛ cogo min na k'olu fana fara u boloda la yaasa bɛɛ bɛ se ka mɛn cogo min na jama bɛ se ka bɔ cogo min na n'an bɔra yan an bɛ taa Kayikaw fɛ yen ntɛnɛn tɛmɛnen Kayikaw fɛ yen an y'a fɔ cogo min na min ye balo caman o donna Kayi dugu kɔnɔna fala ye i n'a fɔ farinumugu ani balo wɛrɛw Kayikaw u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔnɔna nin fusar'u ma kosɛbɛ n'o tɛ dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna kun gɛlɛyara kosɛbɛ sabula seli bɛ se waati min o y'a sɔrɔ minɛn caman dɛsɛlen bɛ Kayi an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen n'o kana wasa kɛ
kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni arajo ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen don fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. Kɔkan kibaruyaw bɛ daminɛ Senegalikaw fɛ yen Ousmane Sonko ka parti tɔnden dɔ n'o ye Assane Gueye ye n'u b'a wele ko Azoura Fall sɛnɛkɛla don mobili feerela fana don kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Padois ale welela kiiri kunnakun kan ko sabula a ye kuma fɔ Diomaye ma min bɛ tali kɛ dansigili la jamanakuntigi la ni k'a y'o ta k'o ɲɛsin a ma min ye a ka sɔrɔdɔnbaw ye olu tun y'a jira sa k'a fɔ ka kɛ ni a ka jɔyɔrɔ n'a ka kow ye olu tun y'o min ɲini kiiri tigilamɔgɔw ko ayi k'o tɛ se ka ɲɛ cogo si la ko fo min ye Azoura Fall ye k'a kana a ka kiiri ale ka se ka kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na sa min ye taari 1,774 ye k'o sera ka labɛn k'a daminɛ san 2023 ka na bila san 2026 la min ye Ismaël Sombier ye ni ale y'u ka ministre d'État ye min bɛ sɛnɛko kunna ale de tun bɛ ka nin ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye min ye ji ye sa k'o don yɔrɔ la o sera k'o don yɔrɔ 1000 ɲɔgɔnna na sɛnɛkɛlaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na Liberakaw olu fɛ yen u ka tanuya marabolo ale kɔnɔna na nin wulikajɔ ni nin dɛmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yaasa dunkafa bɛ se ka sabati Burkina Faso kaw olu fɛ yen cogo min na Nigériakaw fɛ yen Borno marabolo kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko Bamajawale ni Niawale kɛba maa 1000 ɲɔgɔnna olu kɔni n'u tun bɛ Boko Haram ka kɛlɛdagaw kɔnɔna na ko olu taara ka se ka sɔrɔ ka kalanko kunna nin waati in na u bɛna don baara la faso yɛrɛ fɛ min ye miiriya jugu ni waleya jugu min tun b'o kɛ kɔrɔlen u y'o bolo kan pewu gouvernement kɔni ko sa k'a kɛlen don ka nin fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan Nigériakaw fɛ yen maa o maa n'i ye kɛlɛ bila pewu ka na i na kalan ka se ka kalan k'i kunna ka se ka jɔyɔrɔ d'i ma i bɛ se k'i ka dahirimɛ sɔrɔ cogo min na ka baara fana ɲini ka d'i ma Nigéria jamana ɲɛmaaw ko ten Tchadi jamana ɲɛmaaw olu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na banki min bɛ yen n'o ye silamɛ diinɛ ka yiriwali banki ye min ye dolari wari miliyɔn 30 ye k'o ɲini sa u bɛ se k'u ka kalanko ale yiriwali baaraw kɛ cogo min na ka kalan kɛ cogo bɛɛ lajɛlen yɛlɛma u ka jamana ale kɔnɔna na Centrafrique cour pénale min sigilen n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ kiiriko ta nasira fɛ ni diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ale b'o kɔkɔrɔma don Centrafricaw fɛ yen ale y'a ka baaraw daminɛ kununko baara min na tali kɛ ko la sa ko n bɛ ta ka ɲɛsin kiiri min bɛ sen na u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye François Bozize ye ko ale nɔ minɛlen don waleya cɛjugu minnu n'a y'olu kɛ jamana kɔnɔna na k'a daminɛ san 2009 ka taa se san 2013 ma ko kiiri in sigikun jɔnjɔn o ye o de ye Union Africaine ɲɛmaaba n'o ye Burundikaw ka jamanakuntigi Evariste Ndayishimiye ale ye Union Africaine Commission ɲɛmaa Mahmoudou Ali Youssef a y'o bisimila baara in kɛkun tun ye min ye sa n'o ye ɲɔgɔn ye in ye ni maaba fila bɛ se cogo min na ka hakili jagabɔ kɛ ka kuntilennaw sɔrɔ farafinna ka waleya minnu kan ka kɛ u ka filɛlaw ka kɛ kelen ye a la yaasa ka se ka bɛn ni kelenya k'o sinsin waleyaw timɛli la Union Africaine ale tɔgɔ la Faransikaw fɛ jɛkulu minnu bɛ yen Faransikaw fɛ sa diɲɛ seleke naani jamanaba 7 min bɛ yen n'a fɔ ma ko G7 olu bɛ ɲɔgɔn ye la Eviankaw fɛ yen baara in kɛkun ye min ye sa diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkolabatigiw n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin lajɛ in kɛnɛ ka sa o sa a kɛkun ye sa ka hakilinaw jagabɔ yaasa sɔrɔko ta nasira fɛ kuntilennaw ni miirinaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen cogo min Ukraine ni kɛlɛko la ka min ye Donald Trump to Eviankaw fɛ G7 lajɛ la a ko n'Ala sɔnna a ma k'a bɛna wulikajɔ kɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na min ye Ukraine ni Irisi u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogo min na Donald Trump ko zen k'a bɛna fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ Ukraine ale ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ko maaw ko to ale ma ko a bɛ se a baara kɛcogo la farajɛlakaw ka keleya tɔnba n'o ye Union Européenne ye ale ka wasabulon kɔni ye tɛgɛnɔ bila jagosɛbɛn na jagosɛbɛn min san ni sanko Donald Trump tun y'a jira sa k'u ka sɔn o ma yaasa n'u bɛ se ka feere ni sanni feerew kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na n'o y'a sɔrɔ kalo caman kɔfɛ nanzara jamanaw n'o ye Union Européenne maaw ye u tun ma sɔn k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na u ka wasabulon ye yamaruya di k'u ka sɛbɛn in lakodɔn yaasa u ni Trump bɛ se ka baara kɛ cogo min na basigi bɛ se ka na cogo min na diɲɛ seleke naani farikolo ɲɛnajɛ basikɛti tɔnjɛkulu n'o ye FIBA ye ale ko sa ko min ye farikolo ɲɛnajɛ bolola basikɛti o lajɛ min kan ka kɛ n'o ye coupe intercontinentale ye
samba flan mugan woro samba flan mugan wolofla samba flan mugan segi ko k'o bɛɛ di sinikaw ma ko olu k'o labɛn yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko bɛna n'a to sa min ye baaraw na sigi sen kan yaasa o tun ye laɲini minnu kɛ Singapurukaw fɛ yen olu dɔw ka se ka lawaleya balontan ko ta na sira fɛ coupe du monde kununko min ye supporters caman ye farafinna supporters k'olu kɔni caman tora so ka sabuya kɛ mun ye Amɛrikaw ma sɔn ka visa d'u ma jamana fɛn fɛn bɛ bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛnw ɲini u yɛrɛ ye o fana kɛrɛfɛ fana billet fana sɔrɔli ko minnu taara ko billet sɔrɔli ye kataba 4 ye yɔrɔ caman na dolaten fan caman bɛ kɛ États-Unis kaw fɛ yen min ye billet ye k'ale sɔrɔli bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ fɛ k'o bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn kununko dolatan minnu kɛra sa min ye Iran ye ale ni Nouvelle-Zélande o banna 2-2 la o kun kɛra kabini sɔgɔmada joona fɛ kununko wula fɛ sa fitirimagɛn waati Faransi ale ni Senegal ta o tora Faransi ta la 3-1 Mbappé ale kɛlen coli dasi siɲɛ 2 dolati ale kɛnɛ kan min ye Irak ni Norvège ye o ko kɔni banna Norvège ka se la 4-1 Falaye Irak sera ka taa de jaa kun bɛ ka tulonkɛ kojugu la koyi Mamutu Kuruni n'a ka maaw kubu b'olu minnu bolo Falaye olu ye Algérie minɛ ka 3-0 k'o la a bi 3 bɛɛ lajɛlen donna maa min fɛ o ye Lionel Messi ye ko nin waati na a tini kana ko miliyari ka celu da la de ale ni Mbappé fila bɛɛ 16 n'i ma fili Mbappé 14 ale ye 16 ye nin di b'a k'a sɔrɔ Mbappé ma tɛmɛ ninnu na o a ye min kɛ kunun kɔni cɛni a n'a ka ko a bɛ se bɔlɔntan na dɛ Falaye a bɛ se bidon de la a kun jɔyɔrɔ kɔni kun ka ɲi kunun dɛ parce que kunun ta in kunun a ye bɔlɔn ta hali n'o y'a sɔrɔ premier mi-temps na sa Senegal ma ye kosɛbɛ France ma ye kosɛbɛ deuxième mi-temps na a kɛra anw ni Brésil ka o sanjan ballon ye fu ni fu mi-temps bolo ye 5 kaw na nka min ye Mamutu Kuruni ye Falaye a bɛ n'a fɔ Mamutu kɛra kurakura de ye koyi e m'a ye kunu an bulanbulanama de kun don kunu wa minɛcogo foyi t'a la sisan bon i b'a sɔrɔ pression t'a kan o comme kubu b'u bolo kunun kɔni olu ye 3 bi dolatan minnu bɛ yen olu de filɛ nin ye an bɛ bi tuguni ko ye Falaye Portugal ni RD Congo nɛgɛ kanɲɛ 17 o y'o ye Angleterre Croatie o ye nɛgɛ kanɲɛ 20 ye min ye Ghana ni Panama an bɛ se ka nin bɛɛ lajɛ bi Falaye ni nin daminɛ n'a daminɛ cogo la n bɛ komi Lazara sisan ani fitirimagɛ ka taa se su kɔnɔna ma dɔɔni an bɛ se ka Ghana ka match lajɛ o Ghana ka match an bɛ se k'o lajɛ match min bɛ yen sa n'o bɛ taa kɛ sa fo su araba konjo Uzbekistan ale ni Colombie olu kɔni ta ye sa fo 1h du matin waati ye wa o de bɛ kɛ Mexicaw olu de fɛ yen nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keita Ana Jara Kasim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ
agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka suru kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni